ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara munum bambulo kada kulo kan o de sibirido novembre kalo klefla kambere ni ale kon be koro marala Mali chamanje bolo fe ni yoro ko fele kon fene Mali ale ni Burkina ulu ko ni France dugu doy bingal ke wale do kon ne kera o dugu na no ni kam ko saba ko ni bone andina kibara mun serama ula yire ka foko marfatigi do kon ne do na ni dugu ngono ni gata so chama ko ni jeni ni ka jigina ko ni chama jeni ka kla kata ni bagan ko ni fene chama o wale jugu nun kon ne sefe mo ko saba ulu ko ni bone la umnina ame wakati mna igo sisa ama sega don flo mo mun ko ni ni wale jugu inta kan dugula mo kon kon segere nga kibera mo kon mana bo ko fe amboda okluka alibi Mali la kana balya ko ni ukumu kon nala kunu tenendo novembre kalo klenani Mali jamana nyamo president Ibrahim Boubacar Keita ale ko ni bora ni kapma jamana de kon fe Mali jabaran soba kon la jamana nyamo ale ko ni kan masala nun kon nala aya yire ka foko bingal ke wale mun ko ni tala ka Mali finintigu ko ni segere don tebenona aleni kosaina mondoro bulkesi aleni laba yere ko ni fene ni oye endelimani ko ni fene tay ni filintiki biduru ni saba ko ni nintora o ko dafe aleni ndugula mo ko keli jamana nyamo ko ale ko ni ya yere ka foko ni wala jugu munu ko ni fene fleni kata ka nga filintiku ko ni segere ko ni ba yere ka foko kele jugu ko ni be Mali kono ko wa kale ko ni ba nyini jamana dembe la jelen ko ni fene fe ko ni wakati ko na ko bela jelen ko ni ka nyogomne ko wala sa jamana de ko ni kana sega bi jugu ko ni ka jang kono ni o konte do yere ka mal dembe la jelen ko ni kelele na ko do nyogoma wala sa jogam na jugu ko ni se ku sago soro ko fen fe ko ne jamana ku ngangu kumae ko ale ko ni sigilendo ka bela jelen ko ni magono ni mu ko ni se ka hakilina nyumandi wala sa jamana yin ko ni abe takanye jogam na ben ale ni kileya ko ni be sabati ale bi jamana nyamo ko ale ko ni ka fola ko ka soro wati laban yere ko ni fenela ko ale ni Mali finiti nyamo ko ni fene chama ko ni kun farala nyogonga wala sa jogam na u ko ni se ka Mali kele ko ni takabolo yelema wala sa Mali finiti ku ulu ko ni se ka dangarke jukula jamana nyamoko aklala ka tasiplake ka nyashi finitigi munun ko ni tayalama kayire ka foko u ko ni tora faso korela ko wa fene ko jamana ko ni be walo nyimando fo ata foko munkera kibara were mambolo kada kulo kan ore kabini kunun tenendo novembre kalo klenani bamako alena laminu ulu koni meru ulu koni be barabla dola kibara munun serama ula yire ka foko sibrido novembre kalo klefla ko bamako ale konna sida meru ulu koni ka hagenyini jegulu ulu koni nyamuko koni farala nyonga ni ka kuna foni ndo koni chari ni meri nun koni ka fola ko ulu koni ka ni barabla koni kunte doere ko sabla ko ni wakati laban nun konna ko ni wakati laban nun konna ko meri chaman koni melendo ni ka ulu koni bla kasula ko ha damne adama sangarela kata bla muntula meri la aleni bakine da meri ona nyogona chama ko odusma kasayire koni fenela ko ulu koni fene ni barabla koni ke mun koni tara tenendona novembre kalo klenani ni obna tabla karidon konna novembre kalo kletan ko hada bamako alena lamini koni fene be kluka ko meri koni be daele ko me ko bolono koni la seben foshi kon fenela ko wa fene ko furusiri mun kon fene ni ulu kon beke meru kon fenela ko ulu kon fene sitina ke ali bi meru ulu kon ga hakanyini njekulu kon nyemko kon ka fola ko ulu kon baranyogon ko ulu kon minalenti se ka to tanjogala ko dantisa ka kari ulu kon baranyogon ulu kon ka yerma horonya la ni jogoya nunu kon natanto ko fo ni meru ko fale mun kon flene ko nunu ka labla kuna foni kunchela kibara were mambolo kada ukulo kan ode Franci Mali tungala takala munun kon be no kerengerene yalla montre ko ulu koni chama kon be bolon hono ni wakati ko fale kon na nenela kibara munun serama ulia yire ka foko tungala takala ko ni chama kerengerene yalla Mali deum kono ulu koni fene chama koni sera Franci ko sobara kon nebe no nan ko oma ko foye bara ko u chama koni jatiglare kon kunyeye ko wakati laban nun konna ayire la ka foko o yoro en koni kun chogo ya mai ko sebe akorola ko wa fene ko ala kana lente tento ko sebe o koni ukum konala samba fla aleni tan shegin kon konala montre ale koni meri mo koni ya ala nyini ka foko tungaranke munu kon be o yoro en koni kono ni o ye foye barae ko ulu koni ka bo wala sa joga na yoro en koni be se ka laben kurai o koni kele sa o koni kele o koni bora ye no ni nga kla khataka yoro ere koni fenela ni o ye AFPA Centre pour la formation des adultes
u kɔni tagara o soba dɔ kɔni fɛnɛ kɔnɔ yen nɔ ni ka wagati kɔni latɛmɛ yen nɔ o centre in kɔni fɛnɛ bɛ sigida mun kɔni na o maire kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni ye Faransi jamana kɔni de ta ye ko a tɛ se ka to nin bolo in kɔni kan tantɔ o kɔni fɛnɛ ye yamaruya di k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni b'a kɔnɔ ko olu kɔni ka bɔ o bɔli kɔni boloda la nka wagati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni kuma fɔ jumadon octobre kalo tile 29 ni mairie mɔgɔw kɔni ka yamaruya ye Faransi finitigi dɔw kɔni de fɛnɛ taara don nin tungaranke ninnu kɔni fɛnɛ kan ni ka u bɛɛ labɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni fɛnɛ kɔnɔ ni o ye AFP ye o kɔni kɛlen sa wulikajɔw kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ wɛrɛ kɔni sera ka di dɔw ma ko ga ko an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko maliyɛn 200 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni fɛnɛ bɛ bɔlɔn fɛ ko tagayɔrɔ kɔni ma sɔrɔ olu la ko o maliyɛn 200 minnu kɔni fɛnɛ filɛ nin ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ mun bolo ko o de ka ca ko olu mɔgɔ minnu kɔni filɛ nin ye ko olu kɔni bɛ maɲumako sugu bɛɛ de la sabula tagayɔrɔ kɔni tɛ u la tungarankew dɛmɛbagatɔn dɔw kɔni olu kɔni wulila ka se u ma ni ka taa birifini dɔw di u ma ale ni dumuni dɔw u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni mun ye cogoya min na sani u ka tagayɔrɔ kɔni sɔrɔ u la an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ